Foli ani barikada o bi malidenw bɛɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani minnu garisɛgɛ kɛra Mali kɔkanna ye. Welekan de bi ne Muntaga Tall bolo bi ka se an baden bɛɛ ma, ka se an balima bɛɛ ma, ka se an maliden ɲuman bɛɛ ma. Wele in a bɛ mun nɔfɛ? Ɲɔgɔn faamu, jɛ ka fɔ, hakili jagabɔ ani jɔyɔrɔfa. Mali kɔnɔ bi kuma cayalen don, ɲɔgɔn jalaki cayalen don, yɛrɛ lajɛya cayalen don, n y'a kɛ n m'a kɛ o kɛlen bɛ ka yɔrɔ fa. Nin ye tiɲɛ ye, nin ye nkalon ye, dɔwɛrɛ tɛ o kɔ bi. Nka fɛn kelen min bɛ yen ni maa si tɛ se ka sɔsɔli ko la i yɛrɛ ni Ala cɛla la, o y'a ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi. Malidenw bi degun dɔw kɔnɔ bi min ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ abada. N'i y'i da de o kan, o kɔrɔ ko min bɛ sen na, wali i jɛnnen don n'o ye, wali i bɛ siran k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka i jɔyɔrɔ fa. O kosɔn kuma ye wajibi ye, nka kuma in a man kan ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan. Kuma in ka kan ka wolo ko saba de la. An k'an ɲɛ jɔ tiɲɛ na, an ka hakili jagabɔ kɛ, ka hakili dayɛlɛ kɛ, ani an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ. N'a fɔra an ka an ɲɛ jɔ tiɲɛ na bi, an bi fɔlɔ ka min fɔ, k'a fɔ malidenw ka kan ka fo. U ye degun kun, u y'u ka kɛta kɛ, u y'u jɔ jamana in ye, u jɛna ni tɔɔrɔ ye fasoden ɲumanya kama. Nka maa kana ɲina k'a fɔ degun banbali o bɛna ni daden ye ka koto i kɔnɔ, o bɛna ni joli datuguli ye nɛn kan. Ni an sera o yɔrɔ ma, muruti bɛ se ka na. Muruti bɛ na ni mun ye? Fitinɛ. Ala ka an kisi o ma. An bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ o tɛ laɲini ye maa si fɛ min bɛ don an ka jamana kɔnɔ bi. Nka a kuma fɔbaliya a n'a kunbɛbaliya, o bɛ se ka na ni a waleyali ye teliyara dɛ. Ala k'an kisi. Kuma filanan ye mun ye? Hakili dayɛlɛ, hakilibaya. O kɔrɔ ko di? Bi maliden dɔw kɛn bɛ ka marifa ta Mali kama ani malidenw kama. Joli bɔnna, joli cayara. An ka fu siri ni joli bɔ la. Cogo di an ka kuma, an ka sigi ka kuma, an ka jɛmukan fɔ ɲɔgɔn ye, an ka sigi jɛmu kɛnɛ kan. Nin tɛ ne Muntaga ka kuma ye o. Fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ yan, o bɛɛ da sera nin yɔrɔ ma. An ka sigi an ka kuma, o kɔrɔ tɛ an dɛsɛra, o kɔrɔ tɛ an bolila, o kɔrɔ tɛ fɛn fɛn ɲinina an fɛ an y'a bɛɛ di, o kɔrɔ tɛ ko laɲini tɛ anw fana bolo. Ni sigi ka kuma, a bi labɛn de. A labɛnni kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen, baara bi kɛ o kan kosɛbɛ. An ni jɔn bɛ kuma, an bɛ kuma waati jumɛn, an bɛ kuma yɔrɔ jumɛn, An bɛ kuma mun kan? Jɔn bɛ taa kɛ an ka jɔyɔrɔfa n'an ka kumabaw ye? U bɛ taa ni hakilila ni kumakan jumɛnw ye? Fɛn jumɛn bɛ yen ni pan man kan ka kɛ olu kunna? Kuma kɔnɔ, o tɛ sɔrɔdasiw ka baara bali, nka o baara kelen tɛ se ka wasa kɛ. Marifa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o bɛɛ bɛ da. An bɛ sigi k'a fɔ diinɛ tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye. Binkanni minnu bɛ jamana kɔnɔ, an bɛ se ka olu kɛlɛ cogo di? Yuruguyurugu min bɛ, an bɛ se ka fu sɔrɔ la cogo di? Yiriwa bɛ se ka na se jamana kungodaw la cogo jumɛn? Baara bɛ kɛ ni o de ye. O kɔfɛ, hakili dayɛlɛla fo an k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya o ye fɛnba ye. An kan'a kɛ an ta ye an yɛrɛ ye, ani an bi birifini biri an yɛrɛ la ka datugu an yɛrɛ kan i ko korokara. O t'o fana kɛcogo ye. An ka bɔ o kɔnɔ. Sabanan, kɛta sabanan n'o y'a laban ye, o ye fara ɲɔgɔn kan ye. Jamanabaw, anw dun ye jamanaba de ye, jamana barikama fana. Ni gɛlɛya ser'u ma, u bɛ baara fɔlɔ min kɛ, o ye ka fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin gɛlɛya ma. N'i k'i bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ, fɛn dɔw de bɛ yen i bɛ fɔlɔ o la. Bi, mun bɛ se ka na ni bɛn ni karama ni fara ɲɔgɔn kan ye anw fɛ yan? A fɔlɔ, furufuru bɛ finidonnaw ka fan dɔw fɛ, dogo t'a la, dɔw minɛnen don. Ɲɛ ka sɔrɔ o la. K'o furufuru, o furukufuruku, k'o falen bɛn na. Jamana fɛn fɛn bɛ yen, jamanadenw bɛ yamaruya di, u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na, k'u hakilila fɔ jamana baara la, k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ m'u sɔrɔ. O ye société civile ka baara n'a ka jɔyɔrɔfa ye, o ka se ka kɛ. Ka baara kɛ min b'i ye, min b'i dɔn, min tɛ kuma ye, min ye waleya ye. Gɛlɛya kan, dunta sɔrɔ ka gɛlɛn bi. Kurantigɛ dɔ bɔra la, nka a ma ban, a tɔba bɛ yen. Tajiko maa da tɛ se ka don o la bi, ani denmisɛnninw ka baara ko. Naaninan, politiki tɔn minnu cira ka u lasagi, laɲini min kɛra malidenw ka fara ɲɔgɔn kan, dɔ ka b'u ka hakɛ la, dɔ ka b'u ka tiɲɛni na, dɔ ka bɔ nafoloko la, da ka se o ma. A bɛɛ ti ɲuman ye, nka maa ti den fili dɛ ko koliji nɔgɔlen don. A ɲuman ka ca n'a tiɲɛni ye. Duurunan, maliden caman de bi kaso la bi, u ye min fɔ kama. U ye min kɛ tɛ dɛ, u ma sonyani kɛ, u ma faali kɛ, u ma binkanni kɛ, u ma ŋanamu ŋanamu kɛ, ko dɔ de bɔr'u da. Olu k'u yɛrɛ sɔrɔ, olu ka fara kulu kan. Dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ ye Mali bila ka taa kɔfɛ. Kiri bi dɔw kɔ, kiri tɛ dɔw kɔ. Kiri tɛ minnu kɔ, da ka yɛlɛ olu ye, kuma fila kana da o kan. Kiri bɛ min kɔ, a ka jɛya k'a fɔ kiri bi kɛ a kɛcogo ma. U kana u ka jamana na, min b'u bolo k'a fɔ, u kana o fɔ. Bari an bɛ dangan min na bi, fanga bɛɛ ɲɛsinnen don mun ma, gɛlɛya min bɛ yen, an bɛ se k'o kunbɛn cogo di? Nka gɛlɛya kunbɛn, o tɛ se ka na ni jamana jɔ ye o. Bari i ka kan ka fɛn fɛn kɛ mɔgɔw ka lafiya, mɔgɔw ka lakana, i bɛn'o bɛɛ kɛ de gɛlɛya kunbɛn la. N'an kumana ka bɔ o kɔnɔ, nafolo min bɛ an bolo, waati min bɛ an bolo, hakilila ɲuman min bɛ an na, hadamaden minnu ni ma bɔ n'olu bɛ yen, an b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa yiriwa kɛ. Nin kuma minnu filɛ ne da nin ye, nin si tɛ kuma kura ye. Ne ye nin fɔ n ka kumakan na juillet kalo tile 14 ani juillet kalo tile 27 ka fara a fɔli caman kan. Aw ni ce aw kulomajɔ la. Hakɛto b'a kan. Sallallahu alaihi wasallam.